Emana nyuma ka nyuma na fiye sigina ma sababu Emana nyuma ka sarara fiye sigina ma sababu Alamiye tuyada aye sababu ta sigina ma sababu Ametigila mongolofo Tila mongolo solo abafo Mogo jigi enyongwe Ametigila mongolofo Sina ya tugo tila mongodoe Ametigila mongolofo Sigina Fanduru denge sigina fo Sigina mawatule tekele Amale antile tekele Mawakana bila mawanyona
nina yina na ka yina toye amana fili ka fili toye moga kala ta ko bedon Sungolo doke ne bima, Adama doke ne bifo. Sigina yo mo te diabe. Te guabe ni diara munu ye obi tago duma forefa imana ko ya munu ye olubi tago tugu fo sigina mo te dia mo te guabe sungalo doke Fanduru denge ne biba Porto denge ne biba Sene fode dambe tigi ne biwe Sene foya ko yere da ani mungo were da Sene foya ko horoya ani kleniya ani kandiya ni bela jele yela esigina la Nakamana biko sigina mogotle tekele yere Kasumuyo Sibirishina Kasumuyo Afo sigina ye Mogo bete kele Doba damene otalaba Langali ko jugumanyi No tene ba fo ye na ye ne ye ni kene ika Asababu pele pele ba pora sigina de la Mogo kana nyene sababu ko Chendugu mogo ayeto ke siginae Sabo mogo chama be na yenye fe soro kaba ata kofle dugo mogo la tu Do bey Na tara wakele soro Abe keme shegi di sunguru bauma Kanyina ere fa soko Sigina make onyongo nando ere Sigina be sena foya tambedo Sigina be sena foya jorodo Sigina be sena foya tambe efe Sabo sena fo bata me fe ne wore aye tegere fo sigina e Nakama motle tekele Sigina motle tekele Yeah tele tekele Sigina tolo benida
Adama doke na bifo, Sibiri doke na bifo, Sego doke na bifo, Sungolo doke na bima, Fanuru denge na bifo, Boroso denge na bima, Lady Tisano na bifo, Mauti la tekele. Sandogo iyewele ne nana Sandogo ni minke ne bofode Iye minke abamako ne yofo Iye minke kleina ne yofenefo Imana meni nche ni dimina obasore manyumanke Wakoda mene baude chara ne kola bambala oye Nite koko dabo Kanada mene Sandogo Mogo yeni mogo lote kilenye Nebi yalala Chiendugu ya Ngaka fon na mere sigila ni ya folo ye Chienkadi Chienkadi Jongwala Chienkadi Sandogo Nene ko Chiendugu Nene ko Chienkadi Nimbe kelenye Pasiri bina bisiri pala apela jelela patiki na nandumandu Mogo yeni mogo lote kelenye Emiri domine tarana nove Bamako Uya soro bara tunga chebole ka bara bela kuifa so de kadiye Wenye bene Solomana ne flekena minka Ne bana concert la Burkina kana ngomene ka nyana jeke Kadai ka horo ya kama Sura ne tumeke sobara Bishu ina ne tumeke logo kurani Sini ne tumeke banfuara Ngane yo otoi Sabo senefo ya dame Senefo ya dame ka bone wareye Iye horo ya min taka nyasina Solomana ma Nefene yo horo ya kelen take kumbe Okoko horo flamana be sira la Sira de la ngolombe to Anga je ka mbolo de nyongo ma no kera komine betaye Sandogo ni nyongo na o chela komine na komine betaye de Emae Mogo chama me no ye nya fesoro ka ba o te kofle ma sa o manchatu Wa enya be mogo la pela jelebe do okie Na to ngani na Solomana ye ne to me fasada klefe ngana ya mire Jaja ni ya yete nyuma be yoro fanyuma de bala ode ya tonye chokoroba to fo klefe Neni son tiara de Sabone eche koroba indo adiara nyi Sanike kaba fen fofo no la Abeshi yoro mene eti yoro la je Sandogo ne tu ye ka boya masege fole de ka fuye
Kansu. An tilela hɛrɛ la Ala k'an sigi hɛrɛ la. N bɛ tiɲɛ ka di mɔgɔ bɛɛ fo k'a daminɛ denmisɛnnin maakɔrɔba muso n bɛ bɛɛ fo. N bɛ monsieur le maire fo, n b'a ka conseillers bɛɛ fo, n bɛ dugutigi fo, n bɛ donsow fo, n bɛ alimamiw fo, n bɛ bɛɛ fo. Ni n ɲinɛna maa ma kɔ n m'a dabɔ a kama. Kuma caman tɛ ne fɛ, ne ye yan ka de ye, ne y'o de fɔ. C'est-à-dire an dɔgɔnin minnu bɛ yen, an kɔrɔ minnu bɛ yen, ni Ala ye position nɔgɔya an ye, an k'an kɔfilɛ yan na, an kana ɲinɛ yan kɔ. Parce que diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi, ni bɛɛ y'i kɔfilɛ i bɔyɔrɔ la, a ka teli ka bɔ nɔgɔ la. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye position sɔrɔ ka ɲinɛ i bɔyɔrɔ kɔ, c'est-à-dire yɔrɔ tɔw bɛ taa k'aw to. C'est pourquoi bon a bɛ digi dɔw la mais tiɲɛ de don. N'i ye nordisiw ta u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ni nordisi kelen kɛra ministre ye i bɛ taa sɔrɔ yen bɛɛ bɛ fa nordisi de la. Mais anw fɛ yen ni min ye position sɔrɔ o t'a fɛ mɔgɔ ka gɛrɛ i la yɛrɛ. Ani a t'a ka wari dun ni mɔgɔ si ye. Donc franchement n'Ala y'i sɔn i ni mɔgɔw ma se k'a tiɲɛ k'a dun, ne yɛrɛ kɔni fɛ i nafolo in naci foyi t'a la tugun. L'être humain doit servir les hommes. Quand tu ne sers pas les hommes, je ne sais pas quelle serait ton importance. Donc franchement je salue tout le monde. Je remercie Neba Solo. Je l'ai beaucoup dérangé à Bamako. En fait franchement c'est un patriote. Je vous jure, ce péché il est rare. Il est rare. Donc, fɛn ɲɛnama tɛ n bolo ka d'a ma, 1000 bɛ n bolo n b'o d'a ma, a k'o don essence la. Merci. C'est bien, c'est les symboliques. Merci beaucoup. Ko jama ka hakɛ to. Ko dizana sa nɔgɔ ye 1000 di ka a tereke de don Bamako ye. Ko wala k'a sigilen bɛ Kucala. Wala jama ka hakɛ to. Sipere ya kɛŋɛ ya sanke. Wala moindre me di hakɛŋɛ ya ye. Me jula tu fun. Benche na janno yuana sababu ba me. Ma wunya na ngeta faga ninja klene signa sababu de bane ba sola e juga wa piante ko arte ga ngala pia la fu pen parce que wunya ya tuna ne ba solo simba musa ja ye jo ko disi pia ya tawa yira na le ba ko ju mo ju mo ya yir to na ma aywa signa ko na u baran punu yir ba ko ne wunya pia ne ba solo che changanin kima ukonna wunchi renuri uno meche nru nga wonya ocheba me wa yira yira fomo chia nya bon ko fun wala sa wuru pa ngeta faga donc wa mbamba ke ta faga c'est bien ngone ou même ni ya c'est bien sarba wa ka chende mo pire le duzia c'est le logore signa kono wige me sinyo share ko men kilo nya me share te bi me teke me na ja chila e shumpi fo me ya she bon ko ma me she ma she mais je rien mais ta même pas mais ta vraiment il pone il wo il faut kasi que nama yer nyonye me miran ko jo jaba ma yi kan kure kor sike nama vraiment la ta me no ko Abu dule momine sanogo de la sekke menane sona terkeri do Tete kelen de mɔgɔ tile tɛ kelen ye ni ala k'i kɛ yɛmɔ ye janta kɔmɔlu la
foto fonga meta Sina motle tekele sana motle tekele Manyu ma motle tekele sana motle tekele Ibariga boyaola jona beni dalonga Tegare.